chérie. Oui, mon bébé. Comment est-ce que tu es? Surprise. Oh, youpi. Yomi. Funi là là. Oh baby. Ah, des cadeaux. J'aime ça. Merci. Pas de quoi, pas de quoi. J'aime tout aller. Mais hali ka boka laje. Ah. Et félicitations à ça. Ay, Brésil ko da sai ga. A jouer le bon farce. Sulu. Ay ne wala. O me buran nimi. Iko ba nanga ne fina ka ja. Ine wana ni asapne. Bo ni tulu ni ne be nyama nyama. Oui, ne bala. Ire ne wala. Wa kan ite matru. Oui. Bo te mata bala, pima tout abele bala. Surtout i b'a dɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ kelen pe Bamako kura i b'o yɔrɔ dɔn kɔni immobiliser ka immeuble ba bɛ yɔrɔ min na. Oh oui, Bamako kura. Voilà, ɲɛsilen n'o ma a tɔgɔ de ko Electrolux. Oui, Jérémy ça. Ta femme devient Lix et toi-même tu seras Lix. Donc on veut que couple Lix. Mais il te dit cadeau. C'est vraiment si on a un peu là, il faut ça. Aïe, mon petit délicat mina. Nous donnons le chocolat du goûter. Chérie ka ko betani sa. Hein? Chérie ka ko betani. O mane manga cadeau kan ngamuso. Si. Hali ni mana cadeau ki be kuma wɛrɛ ta ka ɲagami na ne ka cadeau ki ani ka ko wɛrɛ ta ka don a senkɔrɔ o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira e yɛrɛ bɛ ka mun fɔ a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la quoi. Le même est. Et puis ne bɛ ka se ma deli ka na cadeau di ne ma ni peut-être. I ye nin de fɔ n ɲɛna kuma caman ne bɔtɔla baarayɔrɔ la n y'a décidé n ko n bɛna cadeau k'i ye e y'o ye e de b'a fɔ ko ne nana ne tɛ fɛn d'i ma foyi foyi mais nin kelen nin fana kɛlen i b'a fɔ k'i bɛna o kuma caya fana n ko i ka ko bɛ taa ni i ni mɔgɔ tɛ mɛn ja la. Kamalen b'a kɔnɔ fɛrɛ tɛ ban dɛ mɔgɔ taara n'a sɔrɔ e tun bɛ ka taa n di sunkuru dɔ ma su in na n'o y'i gɛn na ye. Ɔ n ka nin mun ye. Mun de yɛrɛ bɛna faga. N bɛna fɛn d'i ma i bɛna fɔ k'i bɛna. Ne y'a dɔn ko nin tɛ cadeau gansan ye walayi ala i bɛna n bolo kari a ko. Ni mun ko ye. I ɲɛ bɛ aw musow bɛ taa ni i mana hɛrɛ k'aw ye kara n'a ma k'aw ye fana kara fitiriwaleya la mɔgɔ ɲɛkɔrɔ dɔrɔn. Jɔn ye fitiriwale ne yan. E kɛ mais ni furulen ma dama dɔrɔmɛ tun b'e kun wa. A tɔ la kunna dali nin ye kunna dali sa o. Ne de ye fitiriwale ye. I ni mɔgɔ min ye sɛgɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye fitiriwale ye. Nka ne bɛ baara min kɛ kɔni e kɔni m'a baara ɲini ka di ne ma e de y'a ɲini ka di ne ma d'ailleurs même comme ne de y'a bɔ n ŋaniya la ka nin cadeau k'i ye a banna pewu. E ka cadeau ko kɔni nin y'o dannen sira la. I delila ala nana. A ka ɲi sa. Ala kama sa. I fana ka ne faamuya sa i b'a dɔn ne bɛ keleya e la de mon cœur. Gɛlɛya kun bɛɛ tɛ nin o. Kun bɛɛ tɛ gɛlɛya kun. Kana to ka nin ko kun kɛ n na n'u ma nin kɛ. Ni cadeau nin kɛra waati dɔ la wa to ka mɔgɔ la. O de ka ɲi nɔ. O yɛrɛ fana f'i ka to k'a ko layɛ de n'a fɔra ne b'i ka so san joli joli. Bon e kan ka courage de don mɔgɔ la sa ni mɔgɔ ye nin ko ni kelen k'i ye i b'a fɔ ah ta chérie nin ɲɛna siɲɛ wɛrɛ ta i b'a kɛ nin i b'a kɛ nin bon i b'a dɔn u ka bitigi la yɛrɛ électro bitigi la yɛrɛ u bɛ fɛn caman ba de feere mun ni si tɛ kelen surtout yɛrɛ e yɛrɛ b'a dɔn péricure ninnu fɛn ninnu ka di u ka langana musow ka langana ninnu u bɛ fini ninnu fɛn diksi caman caman bɛ yen. Mais genre an ka taa yen nɔ weekend na kɛ. Weekend na. Wa kɔnɔna ko walayi muso kɔnɔna ko tɛ sa. An ka taa weekend na sa. N la weekend na an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ok i ka télé lajɛ n bɛ don so kɔnɔ. N t'a la n yɛrɛ bɛ ne ka dumuni ɲɛna. Ok.